Bi avril kalo tile mugan ani duru juma jigilen kɔfɛ jama de wulila k'i kunda mun kɔni ye Badlabugu palais de la culture kan kana Yɛrɛwolo debout sur les remparts kana u ka welekan ka u jaabi o welekan o tun ye jumɛn ye o de ye kana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mun kɔni ye MINUSMA ye ka o gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ Mamadu Dabo ale nana ni weleli jaabi an ka ale lamɛn. Ni ye sekan ye bi MINUSMA tɛ si an ka dugu kɔnɔ Mali kɔnɔ yan a tɛ si farafinna yɛrɛ kuma tɛ Mali ma MINUSMA nali a ye tiɲɛli min don a m'o ɲɔgɔn ɲali kɛ fiyewu depuis a ka na yan hali Gawo ka minnu bɛ k'a défend a y'olu mɔgɔ a baara fɔlɔ kɛra olu fagali de comme an tɛ MINUSMA fɛ bi an t'a fɛ sini. An hakili b'a la k'a fɔ o tɛ kalo tile 5 san 2022 Yɛrɛwolo debout sur les remparts u tun ye ni weleweleda kelen kɔni kɛ kun jumɛn na u y'a bila tuguni Pape Diallo n'ale ye Yɛrɛwolo secrétaire général ye an ka ale lamɛn. An bɔra u tɛ kalo tile 5 la k'a fɔ ko MINUSMA kan ka jamana bila salon bon an kan ka bolo tagama min kɛ MINUSMA kan o bɛnna ni septembre tile 24 an ka ɲɛmɔgɔ ni colonel Abdoulaye Maïga ale ko premier ministre par intérim a waati la ale kun kan ka taga Nations Unies na walasa ka kuma bari kɛlɛ min bɛ ni Faransi ɲɔgɔn cɛ o kuma kan ka taa kɛ bon walasa kana se kana dalilu di Faransi ma Faransi k'i cɛ ka bɔ o kɛlɛ kɔrɔ o mana an y'an ta ye an y'a repousser donc a bila ni waati la. Jɛnɛba Traoré ale kɔni nana ni welekan fana lamɛn ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko MINUSMA bɛ taa mun kɔni ye Russie la ye Mali kan ka halisa tigɛdi ɲɔgɔn ma ka o sinsin ani Russie la cɛ Jɛnɛba Traoré. Russie ka ɲi a ka tugu Russie la u k'a fɔ Russie a kana janfa kɛ Russie kɔnɔ jɛlen don n'i y'a mɛn jɛma kɔnɔ jɛlenya de don drapeau filɛ n bolo nin ye drapeau de ye a filɛ wala nin ye kɔnɔ 5 de ye Russie u k'a fɔ a kana janfa kɛ a k'o dɛmɛ a ka kɛlɛ kɛ ala kama kɛ Russie kana janfa kɛ Russie ka ɲi quoi nin ye jɛman de ye. Dirisa Mementa ni ale kɔni ye Yɛrɛwolo debout sur les remparts o kumalasela ye ale y'a jira k'a fɔ MINUSMA a bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'a nege tɛ malidenw na ko wɛrɛ bɛ a senkɔrɔ sabula MINUSMA kɛlen don sababu ye mun kɔni ye Mali ani a dafɛ jamanaw ye ka Dirisa Mementa an ka ale lamɛn. MINUSMA bɛ k'a essayer ka maliyɛn yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ni siyako kuma ye walima ni dugukolo kuma ye MINUSMA tɛmɛna nin bɛɛ ka sa MINUSMA ka mission laban ye min ye o de ye Sahel kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen ka jamanaw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na o de la o don na Sévaré attaque kɛlen a b'a ye MINUSMA u ka journalistes taara fɔ ko contingent sénégalais ko o de farala armée kan parce que a fɔra ko MINUSMA ka mɔgɔ minnu bɔra k'u civil dɔ ma ka civil dɔ faga donc o girinna k'a fɔ ko sénégalais de nɔ don donc pour que ka Maliens ni sénégalais ɲɛsin ɲɔgɔn ma alors que ni MINUSMA bɛ rapport kɛ Mali contre la droit de l'homme ko kuma na mɔgɔ minnu bɛ t'o rapport sɛbɛn u t'olu ka nationalité fɔ anw. Ka fara Russie kan an y'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan mun kɔni ye Chinois jamana ye ale fana drapeau a tun bɛ maaw bolo mun na k'a jira k'a fɔ mun ye Chine ani Russie ye Mali kan k'i tigɛ di ni jamana fila ma bi an bɛ don min na Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.